أحمده سبحانه وتعالى كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رحمنا بالإسلام وببعثة محمد صلى الله عليه وسلم فينا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اصطفاه ربه ليكون للعالمين نذيرا، وعلى آله وأصحابه الكرام الذين كانوا بين الناس رجالا وكانوا بين الرجال أبطالا وكانوا بين الأبطال أمثالا، وعلى من اهتدى بهداهم وسار على نهجهم إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، يقول الله تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة. بالموامي ألتن والحمد لله رب العالمين. ألم يأدم الدين دانك دانشو تشينيا كتلك دانك كبكو بلبل باي أولا على يركما وفي أنفسكم أفلا تبصرون. كو يلا أن يتان يرلاوا يلا أنت لايلك كتان يرماوا adama de sani kata yoro jan i yere lay ande la ka fawye ango recherche ke la be ka recherche ke alam mana ishara ke fenfela nay korli ke kata fenfema ibita soro be ka recherche ko la uta soro kabako dogo kono ulla adama de nye kabako belebele badi ala ka danfeuna ande la ka foyano ango tege mi fleni ni ala ya da an yana ko civilisation de ikisi ka dumuni ke ni kweri walma fewere ama fa haram ya lelure me ikado ka fo barka ni be tegela kada ka tege mana do dumuni na be dumuni yele mani telia ka teme fembe o masi ka mo wore nyini gawla iyere ba don ku abe fuko kani bulu kala ko suno ka be kumu jona or ke be kweri kala iba sura te kumu o ba yira ko be deme dumuni yele mani de lay kono wa utara recherche were soro tege doron di nire utara soro numambulu ani kinimbulu utekeli subhanallah orke sharia ya unyamara kuna me dumunu ke na me fenyumo ke angu ke nan kinimbulu kuna me ko sobelu ke ko munu ni mo be nyigala iko mi tara nyega na bi koko kika ke ni numambulu ni bi resania utara soro ja microbe munu fleni bana kise munu fleni ni ya doni toni ikini mbolo kan abedo farsuko wa tayron gili menuma mbolo flene ali ni baji fa microbe la ka boakan atedo orla ibi koko ni numa mbolo yi microbe te singa tayirema me ni bi koko ni kini mbolo le ni alaka la jarabi te ni yake iba sorobe ka banala sirema orla onu fenwerew sharia ko kanga kinimbolo utiliser mina akala nako numa bolo ka kerom na ke ori labita ala ka kabako soro nimbe konnala ambo ala tan alhamdulillah rabbil alamin min yanfa ka te medam fen chamaka o ko fe ambe seli ala karaka sallallahu alayhi wa sallam cide mindo a cira domina aya soro jogo nyumon falimbala ay jogo nyumon ta ala ya labe wala sab sika cide nya ta jogomna ori la ala ya tanuni min ke ama tanu ko warba tigire ko mo bado de aya tanu jogo de ka ako wa innaka la ala khuluqin azim ibi jogo bayre de ka e jogo kay ame bi ni kera jogo e na fulu ka ki bolo doro ambi ko ni kera jogo e joro ka ki bolo doro ambi ko bal mawte nyala de jogo alakira sallallahu alaihi wasallam ayurifu innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq ale chira ka jogo nu fadi ko lu dafa jogo tumeno maganga tumeno jogo mon tum done mbulaw e alakira sallallahu alaihi wasallam jogo min tumala ka kay wasura make chide nyo me bela jeli nya dola ka fuko chien folaro dana ye mogodo ono jogo werew hine tumbeno fewerew urla silamaya damine nana nunu jogo nude kan ka adama don shuka ko la folo ki jogo nya sana ka fi masili sana ka fi masu sana ka fi mahiji nike mais okorote ko silamaya jogo doron de re
kada ka seli filɛ nin ye a b'i ɲa de ka taa ni mun ye ka taa ni jogo ɲumanya la. Ala yɛrɛ de y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ koyi, n'i bɛ fɛ jogo ka ɲa k'i ka seli. inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Seli de bɛ adamaden bali ka bɔ kojugu ni konɔgɔlenw kokɔniyalenw, seli de b'i bali ka bɔ ninnu bɛɛ ma. O de la ni Ala ko k'an ka seli a bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ, n'a ko an ka sun fɛn dɔ de bɛ yen. An bɛ Ala deli Ala k'an na faamuya an ka diina, k'a ɲini Ala fɛ sahaba minnu n'u dilanna ka di Alakira ma sallallahu alaihi wa sallam. An bɛ Ala deli u ye taasira min ta, u ye taabolo min ta, Ala k'an tugu olu kɔ. Ka d'a kan Ala ye gurupu 4 fɔ kuranɛ kɔnɔ: ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ninnu gurupu 4 an bɛ Ala deli Ala k'an fara u kan. Ala ye minnu kɛ nabi ɲuman, i bɛ taa sɔrɔ olu ye Ala ka jɔn sugandilenw don, olu ka ɲi. Ani tiɲɛfɔlaw, n'i kɛra tiɲɛfɔla ye n balima, o i ɲana dɛ. Ka d'a kan Alakira ko hadisi kɔnɔna la sallallahu alaihi wa sallam, a ko tiɲɛfɔ bɛ adamaden sama ka taa baara ɲuman kɛli ma, wa baara ɲuman kɛ fana b'i sama ka se mun na? Arijinɛ ma. A ko mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'i bɛ kɛ tiɲɛfɔla ye fo Ala ka t'i sɛbɛn sanfɛla la ko karisa ye tiɲɛtigi de, ka tila k'a jigin dugukolo kan. Mais aw k'a la n'i kɛra nkalon, karisa de y'a fɔ, cɛ kana nin baro fɔ mɔgɔ. Ka d'a kan i bɛ kɛ nkalontigɛla de, hali i denw tɛ da i la. N'o bɔra ye gurupu 3nan, o de ye shahidiw ye, minnu n'u ye jihadi kɛ Ala ka sira kan, u b'a fɛ Ala ka kumakan dɔrɔn de ka kɔrɔta, Ala ka diinɛ ka wuli sanfɛ. N'o bɔra yen nɔ, Ala ka jɔn ɲumanw, an bɛ Ala deli Ala k'an kɛ jɔn ɲuman ye. O de la Ala y'a ka ciden a n'a ka jɔn ɲuman dɔ lawuli, u ka taa yatimɛden 2 ka t'olu ka kogo jɔ, u ka nafa dɔ b'a kɔrɔ, walasa mun na? Mɔgɔw kana na u nafa ta. Ka d'a kan mun na? wa kana abuhuma saliha. U fa tun ye mɔgɔ ɲuman de. Ɲumanya ka di bɛɛ ye. I kɛra kafiri, i kɛra fɛn fɛn ye, ɲumanya ka di bɛɛ ye. An bɛ Ala deli Ala k'an ɲa i komi a ye ninnu ɲa cogo min na. An balima, o tɛmɛnen kɔfɛ, Ala ko ko waati sera dɛ, komi adamadenw bɛ ɲina kɔnɔna la. An tun kumana, an ko Mahdi o bɛna bɔ, Isa o bɛna jigi alayhi salam, Dajjal ale bɛna jigi. An balima, a y'a hakili to Dajjal la, ciden tɛ yen nɔ, n'a cira, n'a ma a ka mɔgɔw lafira Dajjal ka fitina ye. Ka d'a kan ale bɛ fɛn minnu kɛ tiɲɛ tɛ, mais adamadenw ɲɛkɔrɔ i b'a ye tiɲɛ de la. A bɛ taa nin de ye fa ya, nin de ye mɔkɛ ya, i b'a fɔ awɔ, a kaburu, a b'a fɔ wuli. O bɛ wuli yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ sina k'a fɔ a ye, n den, mɔden, ayiwa tugu a kɔ dɛ, a bɛ tiɲɛ de kɔ. K'a sɔrɔ min wulila o t'o ye dɛ, min wulila o t'o ye, mais e ɲɛkɔrɔ i b'a ye ten. O de la a bɛ na bugurijɛ la, a b'a yɛlɛma ka kɛ sanu ye, a b'a fɔ sanji ma jigin. Nin bɛɛ ye fitina belebelebaw ye, a bɛ tile 40 de kɛ dugukolo kan. Isa mana jigin, Isa bɛ san 7 kɛ dugukolo kan, a bɛ ka Ala ka diinɛ kɛ, a bɛ ka jɔnw wele ka taa Ala ma, a yɛrɛ bɛ Ala bato la, a bɛ taa hiji la. Isa ma, a bɛ Dajjal ɲini f'a bɛ taa ye, a bɛ sina ka yɛlɛ komi kɔgɔ bɛ yɛlɛ ji kɔnɔ cogo min. Isa bɛ sɔrɔ ka dawa wɛrɛ daminɛ, n'o ye Yajuju ni Majuju, olu fana bɛna bɔli daminɛ. Kɔji minnu bɛ yen nɔ, n'u bɛ quelques kilomètres bɔ, i bɛ taa sɔrɔ ninnu mana na k'u da biri a la, kun laban mana na, olu b'a fɔ anw hakili la ji tun bɛ nin yɔrɔ la koyi. Ka d'a kan ninnu y'a bɛɛ min. Ala bɛna ninnu lahalaki, ka n'u ta ka bɔ dugukolo kan ni kɔnɔ belebeleba dɔ, olu kanw bɛ komi ɲɔgɔmɛ, ka n'u ta ka taa n'u ye ka t'u fili, ka sɔrɔ ka sanjiba dɔ lajigin. O sanji bɛna ka dugukolo yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ, so tɛ yen nɔ ko sanji tɛ don. O de la barika bɛ jigin dugukolo kan, Isa bɛ balo de kan ka taa hiju la, f'a fana bɛna fatu alayhi salam. Balima, n'o bɔra yen nɔ, an ka bi ta bɛ minnu kan, o de ye kasfu. Kasfu bɛ komi cunni de, i jɔlen dɔrɔn fɛn dɔ ka sina ka cunni ye ten ka taa.
abe ko mamba fo tremblement de terre min be ke na be fen kunu kata iba ya be na ke mashriq ni maghrib la ani jaziratul arab yoro saba ala kira yori fo sallallahu alaihi wasallam ate ka fo ko fen fitini do koy nin be ke bela jelen ba baro bo kada ka mun do fen bele baro ibi sina ka dugu kuturu de dugu be abe sina ka tununti ka kunu ka jigi o ya bani orla ala kira sallallahu alaihi wasallam akilenga ni nyogonaw fo aisha kama ko tuma ko islame munu bala ako bela jelen be wuli ni nganeri bela jelen be wuli tume minde kan kada ka halakilu be na tuma dola ibi ta soro mumini ba kono o me lahara joduna be wula wuli cugula orla ni qasfu munu menake abe ko koroni klebi ani jaziratul arabi no e arabu ka dugu kolo yoroy abe na keyeno ambal maw ni fenye fe dugu kolo bela jelen mo be ni lakali na kera yoro mina olu bo lakale la ibita soro dore beke bo lakale la dore beke no kera tumanamna kama shen were bina bo no de ye clé bela jelimba doka fo clé koni dongo do avec abo koroni fe kana on fi no ya boyroy mais nini wati sera ibita soro klebe na bo abina yoro mina klebe na boli damine ende dongela u ya fo kakanga kli saba nyogona ke abeka bo wala sa bela jilinga tamashin kadaka na ye soro sunogola ete na do oni dugu jera nu ko mango bi kle bora nini la o sini bi ni sigi ka kono orila abe boli ke abinyoro de la no bora tumanamna abe soro ka bo abo chugo korola tamashin be ka gere adama de be ka siran o kofe ala be daba dolabo o daba mbe kuma adama de fe abe yala dugukolo yoro beka tukallimu nas mbe kuma adama de fe riwaya dhaifu dobeno kale ka kuma ko yede aba yira ni islamai ni kafiri ni islamai ni kafiri ala kono ya yira qur'ane kono kabe kuma no bora yeno fana tasuma bena ni tasuma yi abe adama de fara nyogon kandi abe adama de gendi iba bebe ka boli ale ka adama de fara nyogon ga shamin duguri la kadaka ori ardul mahshar abe komi jebi na wuli dugukolo yoro minka o de shamin duguri wa ala kira ka fitna fana folla sallallahu alaihi wasallam ibita soro Iran Iraq shamin dugu nunu yoro ndi fitna ayre kala ala nga jina sigina bom munu cira bom juguna abebe ci azifen nu de konnanu ni tasuma ya be adama de ngeni ni adama de mbe kata be ka faranyo wa yoro be imana do yoro yoro abe do oni tari daka sunogo afana ba jofolo ni ya ke chugumna abi kono ale koni mbi ko de fuka wala sey amal ma kaba ko redu de bela jilenki hakli to yere la oni ni fana kera mimina o kofe fiye sumale ni dobena ni fiye sumale o de bena mumini mana sama abe ke ko murabe mo senga chugumna o mumini no abolu bela jilen soroti me kafiri ebe ta soro abe bana babla ulula abe digulula kosobe onunu be to dugukolo ka tanto anya fongo klebe bo meni kle bora doro bela jelen ka don ka fo adama de mena don sano ko lahara jodo ko asira kada ka tamashin baw bora orla o yoro mana ke yoro mina doro meleke ubu ka sebeni feum bla kada ka olu ba do laben sira fente no dugukolo kamble ko ye ko jugu ke ka fon tubira o ka sebe karsa ni ke ote kada ka ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko tubi be datugu mogonye chugo ya fla
folo folo ni bina bo ni sera gonna halakili sere matumana mina eko kibe tubi o tubi temi aflana ori ni kile bora binyoro la dongodo eko kebe tubi o tubi temi ni ne kabako fɛnw ni fiɲɛ nana ka silamɛ bɛɛ lajɛlen faga a bɛ to dugukolo kan mɔgɔ si tɛ yen nɔ ni kafiriw dɔrɔn tɛ kuranɛ bɛ yɛlɛ ala ka diinɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛ ni alikaba min filɛ nin ye yemɛnen dɔ bɛ taa alakira y'a mankutu fɔ sallallahu alaihi wasallam k'a senkala ka misɛn a sanfɛla ka bon ko nin tigi bɛ taa ka taa alikaba k'a wɔrɔ de a bɛ alikaba ci biriki k'a bɔ ɲɔgɔn na pewu o b'a sɔrɔ silamɛ foyi tɛ dugukolo kan bilen kuranɛ fana bɛ yɛlɛ dɔnniw bɛ bɔ yen nɔ adamadenw bɛ to ten tɔ dɔrɔn nin ye kabako de ye an balimaw ala kana nin wuli an ɲɛna ka d'a kan n'a wulila mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna i tɛ silamɛ nin de ye ala ka kabako belebeleba minnu bɛna kɛ n'a bɛ fɔ olu ma alamatul kubra olu de ye ninnu ye an balimaw ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan tumana min na ardul mahshar la n'o bɛ kɛ sham dugukolo kan i b'a ye buru bɛ sɔrɔ ka na fiyɛ ni buru fiyɛra i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔ de don a bɛ k'a ka ɲɔgɔmɛ lami baji la o pere de b'a mɛn o bɛ sina ka sa ka d'a kan kan in bɛ bɔ dɔɔnin de fo ka bonya ka taa o la mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ k'a mɛn i bɛ sa i bɛ k'a mɛn i bɛ sa i bɛ k'a mɛn i bɛ sa fo adamaden bɛɛ lajɛlen Israfil ale de bɛ buru in fiyɛ a kan ka bon ni mɔgɔ min dalen t'a la a ye taa dɔnnikɛlaw ɲininka tulo filɛ nin ni sɔn bonyana tulo ma a b'a pɛrɛn wa e bɛ sa ka d'a kan a bɛ se ka joli jigin i kun na a ye taa ka t'u ɲininka sɔn min bɛ bɔ n'o ye anw yɛrɛ ka sɔnw ye ko n'olu bonyana olu bɛ se k'i faga jango n'a fɔra ko ala ye mɛlɛkɛ bila u ka pɛrɛn mɛlɛkɛ min ni buru b'a da la depuis ala kira cira yɔrɔ min na dɔrɔn a ye buru ta k'a don a da la ka d'a kan ko lahara jɔ don sera anw de b'a la ko hali bi an bɛ san 1000 balo nin kɔfɛ sa an bɛ san 100 balo k'a sɔrɔ e ka lahara yɛrɛ n'e sara dɔrɔn e ta wulila e bɛ mun wɛrɛ jɔ mɔgɔw k'a balo kɛ an b'a la ko mali kura aw yɛrɛ k'a la a tɛ ka kɛ mɔgɔ caman kɔfɛ yan ko mɔgɔw bɛ ka sa don o don jɔnni bɛna diya dɔn anw na yan bɛna kɛ pari yɛrɛ yan bɛna kɛ Amérique e b'a ye wa e t'a dɔn ne b'a ye ne t'a dɔn ne b'a ye o nata fu bɛ mun ɲa i ka yɔrɔ in nata i ka don i ka arijinɛ kɔnɔ o de y'i ka ligisi bɛɛ lajɛlen dan ye a fɔra yɔrɔ min ma lahum fiha ma yasha'un fɛn fɛn ka di i b'o sɔrɔ a kɔnɔ wa tila k'a f'i ye fana khalidina fiha abada i bɛ to a kɔnɔ i dumuni barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما المو أمي على تنو كذاك عليه عليه من كان مغشيلا نالته إما نيا تشوجو فهم نكيلا تشوجو واتي بيتالا ودم بيتالا ما عليه على دي فين بلا جنين سانفتاي أما تنو شو أنيكلي o kɔfɛ ka seli alakira ka sallallahu alayhi wa sallam ciden min n'ale de bɛ sira ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan wa ale de bɛ ala dɔn fana ka tɛmɛ bɛɛ kan an bɛ ala deli ala k'an kɛ tuguna ye a kɔ ya rabbal alamin an balima o kɔfɛ buru in bɛna fiyɛ n'o de ye ala ko wa nufiqa fi suri fasa'iqa man fi samawati wal ard illa man sha Allah ko buru bɛna fiyɛ ni buru fiyɛra a bɛɛ lajɛlen bɛna sa ka d'a kan buru in kan bɛna bonya a bɛ bonya fa bɛ taa sankolo la
meleke munu fana be ka me olu fana be ka sa u be ka sa fo ala yɛrɛ ko mɔgɔ minnu be to yen fɔlɔ sinon an ɲɛ bɛ meleke ba fɛn fɛn la a bɛɛ bɛ na sa saya yɛrɛ bɛ tila ka na sa n'o ye malakal mawuti ye ale min bɛna niminɛ kɛ n'a tora ale kelen de jɔn tora ala a tora ne de ne m'a fɔ n ko mɔgɔ si tɛ to dugukolo kan ne m'a fɔ kullu shay'in halikun illa wajha ne m'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ halaki fo ne kelen ka d'a kan ala tun kɛlen ka dugukolo ta fɔ mɛlɛkɛw ɲɛna u t'o la mais a kɛlen ka nin aya fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ halaki fo n'a kɛra ale ala ye u y'a dɔn k'a fɔ olu sen bɛ saya la o de la a bɛ ta ka taa a yɛrɛ ni minɛ mais nin saya min filɛ nin lahara jɔdon na ala bɛ na nin da arijinɛ ni jahanama cɛ k'a da k'a kɛ komi bagan k'a kantigɛ bɛɛ lajɛlen b'a ye saya tɛ yen bilen i bɛ tɔɔrɔ cogo o cogo i tɛ sa wa i ye nɛɛma sɔrɔ cogo o cogo i tɛ sa a y'aw hakili to a la dɛ k'a fɔ ko n bɛ nɛɛma kɔnɔ nɛɛma bɛ se ka mɔgɔ faga dɛ ka d'a kan adamaden n'i ye sukaro dun k'a ka di walima di dun k'a ka di hakɛ de b'a la n'i tɛmɛna dɔrɔn a b'i faga o cogoya kelen na tɔɔrɔ fana bɛ se ka mɔgɔ bɛ se limiti dɔ la dɔrɔn i bɛ sa ni m'i hakili to nin na nin ye ala ka nɛɛma de ye ibrahima alayhi salam o de la a kelen ka fili tasuma la ala ko tasuma ma ya naaru kuni bardan wa salama n'a tun ma salamu fɔ ka fara bardu kan a tun b'a faga ka d'a kan sumaya tun bɛ ibrahim ja de mais a ye kisi fara kan o de la saya in bɛna da a fila bɛɛ de kama arijinɛ kɔnɔ mɔgɔw tɛ sa wa jahanama kɔnɔ mɔgɔw tɛ sa o de la ni arijinɛ nana datugu ka jahanama datugu a bɛ f'u ma khuludan bila maut mɔgɔ minnu bɛ bɔ tasuma la olu bɔra mɔgɔ minnu bɛ don yen fɛ olu donna k'a bɛɛ ban sisan tasuma kɔnɔ mɔgɔw tora tasuma de mɔgɔ si tɛ bɔ bilen ala bɛ sɔrɔ ka tasuma datugu ka d'a kan hami tun b'u bolo walima nata tun b'u la ko dɔɔni peut-être an bɛ ka ala deli u y'a kɛ kule k'a kɛ kule k'a kɛ kule u bɛ ka maliki wele u bɛ ka ala wele u ma jaabi o kɔfɛ u b'a fɔ ko an ka manko ko peut-être an hinɛ bɛ don a la peut-être a bɛna an jaabi u b'o fana kɛ ala b'a u to ten to a t'u jaabi o de la a fɔra sawaun a jateyina am sabarna a fila bɛɛ ye kelen a y'aw pɛrɛn-pɛrɛn o a y'aw kule-kule o aw sabalila o a bɛɛ ye kelen ye jahanama in kɔnɔna la mais aw k'a la n'anw wulila sisan nɔ ka kule-kule ko maliyɛn bɛɛ kule-kule an bɛ se ka président na wuli i mana kɛ cogo o cogo ka d'a kan adamaden ka kule-kule a man ɲi mɔgɔ ma n'an ye tɛgɛrɛ fana fɔ i ko an bɛ se k'i sigi bɛɛ bɛnna ko karisa ka sigi a tɛ nin wa an ye kalo 6 kɛ sɛgɛn la an b'a a kun nɔfɛ wa ka d'a kan an b'a fɛ mais n'a sɔrɔ a contraire tun don i bɛ taa sɔrɔ o don e m'a ye minnu b'a contrôle la a contraire la olu bɛ ka mun de kɛ n'u bɛ contrôle la u bɛ mun de kɛ u b'a essayer jama bɛ se ka wuli fɛn min kama hali bâton gosili ma k'o yɔrɔ walasa a ka fɔ ko ni mɔgɔ bɛɛ sara mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka wuli u bɛ bɔ karew kɔnɔna la a bɛɛ kɛ kun y'o de ye u bɛ fɛ ka jama de lawuli jama ala ka sira t'o la tɛgɛrɛ m'a la sigi wa hawaw ci t'a la wuli fana an bɛ ala deli ye ala ka faamuyaliko ɲuman d'an ma nin ye lahara jɔdon taamasiyɛnw ye an bɛ ala deli ye ala kana taamasiyɛn ninnu k'a ɲɛna ni taamasiyɛn bɛ k'i ɲɛna i kan ka ala deli la o ye ni isa jiginna yajuju ni majuju ninnu salen kɔfɛ sanji min bɛ jigin o kɔfɛ ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko tuuba bɛ mɔgɔw ye minnu mana balo o waati la ka d'a kan silamɛya bɛna jɛnsɛn dugukolo bɛɛ kan o kɔfɛ de sɛtanɛ bɛ tila ka wuli tuguni ka na a ka kow daminɛ tuguni ka mɔgɔw lafili ni taamasiyɛn tɔw bɛ na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an na aw kafoɲɔgɔn ka arijinɛ kɔnɔ ya rabbal alamin ka ala deli ala ka nɛɛma ni kisi a ko caya ala kɛra ka sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sahabaw ani mɔgɔ ko la ilaha illallah fo ka taa se lahara jɔdon rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبالإسلام والمسلمين سوءا فرد سوءه في نهره واجعل تدميره في تدميره. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واذكروه آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.